Foli ni waleɲuman dɔ an b'o lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Interview la semaine dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro bi kɛmɛ ka maa min bisimila jɛmukan in mɔ dunan dɛ ka sabu kɛ ni a bɛ deli ka sigi Musa Mara Mali jamana kɔnɔ politikima don. Musa Mara kɛra sigida ɲɛma ye Mali faaba la Bamakɔ sigida 4nan ɲɛma. Musa Mara kɛra ministre ye Mali jamana kɔnɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kunfɔlɔ kɔnɔ, ministre min ɲɛsinnen kun do duguba kɔnɔ kow ma. Musa Mara kɛra ministre ɲɛma ye o fanga kunfɔlɔ kelen kɔnɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kɔnɔ. Musa Mara kɛra wasaden ye wasabulo fɛnɛ kɔnɔ, wasabulo min ma bɔ karila ka nɛnɛ sɔrɔ ka sabu kɛ kafo jasura. Musa Mara bi ani ale de bɛna lajɛ ka fila fila fɔ Mali jamana kunkan. San 2022 min gunjɛlen filɛ fɛn minnu ni fɛn minnu sɔrɔla o kɔnɔ ni olu kan ka se ka labaara ani don nataw la an yɛrɛw kan ka dɔnse minnu da Maliden jango Mali bɛ se ka bɔ nin jogo in nɔ ni nka sini ɲɛsigi ɲuman di Mali ma. Kuma fanba bɛna munumunu o de da fɛ k'a fɔ aw ye ko aw bisimila Sherifla TV interview de la semaine dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro kɛnɛ kan. Musa Mara président i y'an bisimila a diyara n ye. Aw b'aw bara. Diyara n ye. Komi i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na nin tɛ aw fɔlɔ ye. Ni Ala sɔnna fɛnɛ nin tɛna k'aw laban ye. An bɛ Sherifla baarakɛbaa bɛɛ fo. An bɛ Sherifla lamɛnbaa ni lajɛbaa bɛɛ fo. Jamana yɛrɛ fɛnɛ ani jamana kɔnɔdenw an bɛ bɛɛ fo minnu b'an lamɛn ani minnu b'an lajɛ la. An b'u bɛɛ fo aw bisimila. A diyara n ye. Ayiwa n b'i wele président bawo i ye fanga ɲini dɔ ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ ni o ye yɛlɛma ye ka tila ka kɛ a président d'honneur ye bi. Président Musa Mara san 2022 min gunjɛlen filɛ nin ye. E bɛ se ka mun sɔrɔ a kɔnɔ min kɛra kalansen ye i Malidennama ni nanzaraw ko ma ko enseignement. Fɔlɔ ye min ye an bɛ dugawu de don san 2002 a kuncɛra n'o ye tubabu san 2002 ye. An bɛ min kɔnɔ 2022 ye n'o ye 2023 ye an bɛ dugawu kɛ Ala ko o diya an na, Ala k'o diya an ka jamana na, Ala k'o diya farafinna la, Ala k'a kɛ san ye san min bɛ na ni bɛn ni basigi ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ. Bawo san 2022 min banna n'i ye maa o maa ɲininka diɲɛ kɔnɔ Mali yɛrɛ tɛ dɛ a bɛɛ b'a fɔ k'a gɛlɛyara. A gɛlɛyara ka da sira caman kan. A gɛlɛyara ka da min kan fɔlɔ o ye fɛnw sɔngɔ yɛlɛyara kosɛbɛ. An tun ma deli ka nin ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ. Mali dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ fan bɛɛ. Fɛnw sɔngɔ yɛlɛna. Filanan min nana fɛnw sɔngɔ yɛrɛ yɛlɛni ka caman fara kan o ye Russie ni Ukraine karila ɲɔgɔn na. O jamana fila olu bɛ suman feere kosɛbɛ diɲɛ ma. O jamana minnu bɛ suman feere diɲɛ ma n'olu karila ɲɔgɔn na suman feere dɔ bɛ bɔ la. Ni dɔ bɔra suman feere la suman sɔrɔli bɛ gɛlɛya, ni suman sɔrɔli gɛlɛyara dɔ bɛ fara a sɔngɔ kan. O ye diɲɛ fan bɛɛ ye. U bɛ nɔgɔ fɛnɛ feere kosɛbɛ diɲɛ ma. An ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana ye an mago bɛ nɔgɔ la. Nɔgɔ fɛnɛ sɔngɔ gɛlɛyara. Ni nɔgɔ sɔngɔ gɛlɛyara sɛnɛ bɛ gɛlɛya, ni sɔngɔ gɛlɛyara sɛnɛfɛnw bɛ gɛlɛya, n'olu gɛlɛyara dɔ bɛ fara o fɛnw fɛnɛ sɔngɔ kan. Donc 2022 kɔni an bɛ min fɔ fɔlɔ a kɛra san ye san min gɛlɛyara diɲɛ bolo. Anw tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka kɔrɔ an ma se nin ma. Jamana minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni gɛlɛyaw b'o jamanaw kɔnɔ ni dɛsɛbaatɔw ka ca o jamanaw kɔnɔ n'olu ye fantan jamanaw ye Mali b'o jamanaw na. Ni diɲɛ ye gɛlɛya sɔrɔ anw fɛnɛ ta bɛ sɔn ka kɛ ka tɛmɛ tɔw ta kan. Dɔ farala dɔ kan. Dɔ farala dɔ kan, gɛlɛya dɔ farala gɛlɛya dɔ kan. O ye anw ta gɛlɛya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Nka anw bɛ gɛlɛya wɛrɛw fɛnɛ kɔnɔ n'o ye lakanabaliya ye, n'o ye kɛlɛ gɛlɛyaw ye. An ka kɔrɔnfɛla na an ka jamana cɛmancɛla la banbanciw cogoyaw ka ca n'a bɛ fɔ dɔw ma ko terrorisme, jolibɔn, mɔgɔw bɔnnɛn'u nin na, mɔgɔw bɔnnɛn'u ka maramafɛnw na. O fɛnɛ caman b'an ka jamana kɔnɔ san caman. O baara waleya juguw caman fɛnɛ kɛra 2022 kɔnɔ. Hali n'o y'a sɔrɔ an b'o fɛnɛ fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw an lakanabaw olu fɛnɛ galabu kɛnɛya sabati 2022 kɔnɔ. Tiɲɛ don bɛɛ bɛ se k'o fɔ. Nka o tiɲɛnifɛn minnu fɛnɛ bɛ k'an ka jamana kɔnɔ o fɛnɛ yera. Nka an kana ɲina fɛnɛ 2022 a daminɛna ni gɛlɛya sugu wɛrɛ ye anw ka jamana kɔnɔ. O ye anw bɛ fanga min kɔnɔ bi n'o ye camancɛ fanga ye. Fɔɲɔgɔn kɔ ani faamuyabaliya donna camancɛ fanga ɲɛmaw ani an dafɛ jamanaw ani Afiriki farafinna tilebiyanfa kulu min bɛ yen n'o ye kulu kumaba ye jamana bɛɛ bɛ kulu min kɔnɔ Mali yɛrɛ bɛ kulu min kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye
fɔɲɔgɔn kɔ donna n'olu ɲɔgɔn cɛ san daminɛ na olu fana ye ɲangini ta ka na se an ka jamana ma o ɲangini ninnu n'o ye frontière datuguni ye o ɲangini ninnu n'o ye ɲangini caman ye o fana ye dɔ fara gɛlɛya kan o dɔ jamana min ni a dafɛ jamanaw de kɛlen bɛ k'a laminimini anw tɛ kɔgɔji lasɔrɔ an yɛrɛ ye f'an ka tɛmɛ jamana wɛrɛ fɛ n'i ye o jamana fɛnɛ bɔdaw datugu o fɛnɛ bɛ na ni gɛlɛyaw ye n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 2022 gɛlɛyara an ka tiɲɛ yɛrɛ de fɔ nka fɛn dɔ bɛ yen o ye ne yɛrɛ dabaliya ban o ye maliyɛnw y'u jɔ an ka tiɲɛ fɔ dɛ jamana caman bɛ yen ni gɛlɛya ninnu n'i y'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ na ni tiɲɛni dɔw ye dɛ a bɛ se ka kɛ ka jamana yɛrɛ kari fila ye maliyɛnw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka da an yɛrɛ ka jamana kɛcogoya kan parce que an ka jamana ye jamana ye a bɛ fɔ min ma ko société n'o ye an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ye ka sɔrɔ gouvernement tɛ ka sɔrɔ état tɛ ka sɔrɔ foyi tɛ an ka maninfiya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o de ye an ka fanga yɛrɛ fɔlɔ ye Mali la o de la maa kɛra cogo cogo jamana in kɔnɔ i sɛgɛnna cogo cogo i bɛ jigi dɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la o jigiya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o de kɛra ka kɛ sababu ye an jɔra nin doni ninnu kɔrɔ doniw giriyara dɛ nka an fɛnɛ jɔr'u doniw kɔrɔ tubabukan na a bɛ fɔ ko résilience jamana kɔnɔdenw ka se k'u ka doni ta hali n'a kɛra dɛsɛ ye sa mɛ k'u ka doni ta n'a fɔra ko min bɛna dɛsɛ o bɛna tɛrɛntɛ dɔ bɛ na o kɛrɛfɛ k'o dɛmɛ an y'o caman ye Mali kɔnɔ anw bɛ mɔgɔw reçoit an bɛ taa duguma yɔrɔw la an ni maaw bɛ baro kɛ an bɛ taa jamana kɔnɔ an bɛ taa jamana kɔ kan maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bɛɛ hakilina taara nin tuma in ka gɛlɛn an bɛ se ka jamana dɛmɛ cogoya min na an bɛ se ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ cogoya min na o fana y'a to ko ma taa ka dan kɛ cogoya dɔ la gɛlɛya ma taa ka dan kɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n'a fɔra ko ne ka hakilina kelen dɔrɔn ta san 2022 la min'o de ta min kɛra kalansen ye n'an kan ka min minɛ ka baara kɛ ni a ye san nataw la bawo an bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ nka n'an tora ɲɔgɔn bolo k'an ka danbe k'o to an bolo an ka maninfinya k'o to an bolo an tɛ dɛsɛ foyi la ne kɔni ka faamuya la an tɛ dɛsɛ foyi la an bɛ se k'a fɔ bi ni fɛn kan ka ta san 2022 kɔnɔ o ye jamana kɔnɔdenw ka maninfinya an ka société fanga an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn min b'an ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ min b'a to an bɛ kɛ ɲɔgɔn jigi ye o bɛ fanga di Mali ma ka tɛmɛ jamana caman kan diɲɛ kɔnɔ o b'a to gɛlɛya kɛra cogo o cogo a tɛ kɛ ka dan kɛ an bɛ ɲɔgɔn dafa an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'o to an ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o kɛ Mali sinsin bere fɔlɔ ye an ka ɲɛmaaw fana kan ka dɔ kɛ pour que k'o kɛ Mali sinsin bere ni Ala sɔnna a bɛ se ka kɛ an ka ɲininkali yɛrɛ bɛna tugu o de bɛna tugu ni ɲininkali in na n'i ko kalansen sɔrɔla i bolo i yɛrɛ ka jate la ka sabu kɛ maliden kura ni gɛrɛndɛ in ye gɛrɛndɛ in fɛnɛ maa dɔw de tun bɛ malidenw ɲɛmaaya la maa bɛ se k'a fɔ malidenw dara minnu na ka ku ni gɛrɛndɛ in ye ni o ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye furanjɛrɛ fanga ɲɛmaaw ye président e yɛrɛ bɛ se ka bilasirali ka jumɛn de fɛnɛ fɔ o furanjɛrɛ fanga ɲɛmaa kelen ninnu ye malidenw ye gɛrɛndɛ k'u jigi da minnu kan an bɛ camancɛ fanga ɲɛmaaw fo an b'a daminɛ ni o ye bawo u nana fanga la tuma min na jamana lahalaw tun ma nɔgɔn b'a dɔn faama bɛ na fanga la tuma min na a tuma kɛcogo o bɛ fanga nɔgɔya ou bien a bɛ fanga gɛlɛya an ka jamana bɛ gɛlɛya sugu caman kɔnɔ lakanabaliya ni kɛlɛ bɛ fan dɔw fɛ sɔrɔw man ca o bɛ fan dɔ fɛ faamuyabaliya tɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ fan dɔ fɛ politiki kɛlɛw bɛ fan dɔ fɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jamana marali ma nɔgɔn donc u sera ka jamana to a cogo la fo ka taa se bi ma u kan ka fo o sira kan ani u ye jamana kɔnɔdenw ka jamana kanu don jamana kɔnɔdenw na kosɛbɛ ne tun famana k'o fɛnɛ ɲɔgɔn ye Mali kɔnɔ maliyɛnw b'u disi gosi ni maliyɛn ye maliyɛnw b'u disi gosi ni Mali lafasali ye hali n'o y'a sɔrɔ fɛn bɛɛ ma faamuya u bolo jamana kanu kɔni maa tɛ se k'a fɔ k'o tɛ jamana kɔnɔdenw dusukun la donc an bɛ min fɔ u ye u k'u jija Mali kanu ka to maliyɛnw dusukun na Mali dɛmɛni ɲinini ka to maliyɛnw dusukun na u ka baara kɛ ni o hakilina ye o ye fɔlɔ ye
Filanan ye min ye sa n y'a fɔ n ko kuma in kɔnɔ n ko ka jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan n'i bɛ jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan sira dɔw bɛ f'i ka tɛmɛ o fɛ bi bi in na baara tɔ ka jɛ dɔw bɛ yen fiɲɛ dɔ bɛ baara la transition baara la o fiɲɛ ninnu an b'a ɲini fɛ u k'o latilen a fɔlɔfɔlɔ ye min ye n'i ko jamana kɔnɔdenw ka fara ɲɔgɔn kan i tɛ jamana kɔnɔdenw bɔ ɲɔgɔn na n'i ko ne ni karisa bɛ baara kɛ nka ne ni karisa tɛ jɛ ni e y'o fɔ dɔrɔn ɲɛnawoloma nana a ka gɛlɛn e ka jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan bon hali ni jamana ɲɛmaaw t'a f'u da la u dɛmɛbagaw caman bɛ yen minnu b'a f'u da la hali n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw t'a f'u da la u ka baara kɛcogo fɛ i b'a faamuya u bɛ fɛ u ni dɔw ka baara kɛ nka dɔw bɛ u tɛ fɛ u n'olu ka baara kɛ an t'o tuma la bi n'o y'a sɔrɔ karisa tɛ maa jɛlen ye sariya b'a nɔ minɛ nka ni sariya m'a nɔ minɛ e man ka se k'a fɔ ko karisa tɛ maa jɛlen n'a tɛ jɛ an k'o to sariya bolo n'o y'a sɔrɔ karisa fɛlen fɛnɛ tɛ ni kalata tuma sera o bɛ dɔn o ye jamana kɔnɔdenw kan k'u hakili dilata ka sugandili kɛ n'o tuma sera o fila ni ɲɔgɔn cɛ i ni karisa bɛɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an b'a ɲini u fɛ halisa u ka baara kɛ olu yɛrɛ bɛ min fɔ ko inclusivité tubabukan na jamana kɔnɔden bɛɛ sen ka don transition maracogo la ani transition taabolo la u b'o min fɔ u da la u ka baara kɛ ni a ye kosɛbɛ caman ka fara o baara ninnu kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan filanan ye min ye an ka jamana in n'a sera nin niveau in na ka fanga sɔrɔ société sira kan komi an y'a fɔ cogoya min na maliyɛnw ye démocratie sabati kosɛbɛ an ka jamana in ye démocratie jamana ye démocratie jɔnjɔn fɔlɔ ye mun ye o ye min ka di min ye o k'o fɔ an ka to maaw k'u hakilinata di ɲɛma karisa y'a hakilinata di a ma taa e ji min sira fɛ a dɔw bɛ yen a b'i dɛmɛ i ka baara la mais n'i y'a to fɛn fɛn bɛ fɔ min ka di e kulo ye o dɔrɔn de bɛ fɔ min man di e kulo ye a tɛ to maa bolo maa k'o kuma fɔ tuma dɔw la i bɛ taa bin a dingɛ kɔnɔ donc an ka to maaw ka kuma kunnafonidilaw an ka t'u k'u ka baara kɛ nin de ye Mali démocratie kɛ démocratie ye koyi k'a daminɛ san 1991 fo ka taa se bi ma liberté d'expression de b'an ka jamana kɔnɔ min bɛ fɛ ka min fɔ o k'o fɔ ni karisa ye fɛn fɔ min bɛ sariya dansogo sariya baarakɛlaw b'a nɔ minɛ n'o ye mais n'a ma s'o yɔrɔ ma bɛɛ ka kuma min bɛ fɛ ka min fɔ o k'o fɔ min b'i fɛ a t'o ka kuma o k'i fɛ la kuma fɔ min t'i fɛ a t'o ka kuma o k'i critiquer comme a bɛ fɔ cogo min na tubabukan na a ka ca Ala fɛ o ka kuma ninnu dɔw kɔnɔ e bɛ se ka fɛn dɔw ta la min b'i dɛmɛ i ka baara la o yɔrɔ in fɛnɛ fiɲɛ bɛ transition baara la o fanfɛla la an ka to maaw ka kuma ni maaw kumana minnu b'a fɔ yan o de b'a to jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛnɛ bɛ hakiliw sɔrɔ sinon ni kuma bɛɛ bɛ fɔ ka taa sansi kelen fɛ an bɛ se ka jamana kɔnɔdenw bila ka to sansi fɛ ni fili b'o sansi la dɔrɔn jamana bɛɛ bɛ fili ɲɔgɔn fɛ Ala k'an kisi o ma o fɛnɛ ye fiɲɛ ye baara ka k'o kan a sabanan ye min ye jamana marabaaw f'u ka jamana kɔnɔdenw ka hakɛ de d'u ma i b'a dɔn n'i bɛ jamana mara a bɛ komi hali n'i bɛ du mara i jija duden bɛɛ k'a ka hakɛ sɔrɔ duden bɛɛ k'a ka hakɛ sɔrɔ sira caman bɛ yen sira fɔlɔ bɛ yen sisan n'an bɛna maa ta k'a bila baara la an ka lajɛ maa min n'a ka kan an k'o ta an kana kɛ dɔrɔn karisa ye ne buran ye karisa ye n teri ye karisa n'i ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ n b'a ta k'a bila baara la ayi an k'o o bɛɛ bɔ Mali maracogo la parce que n'i ye Mali binnen dingɛ kɔnɔ bi dɛ an b'o yɔrɔ la o maa de bɛ ta ka bila yɔrɔ la maa min t'a la dɔn nin yɔrɔ in bɛ ko bɛ kɛ cogoya min na donc yɔrɔ o yɔrɔ la n'an bɛ maaw ta an ka kɛ ɲɔgɔn dan ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dan min bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ comme ça a bɛ dɔn min bɛ se o bɛ ta ka bila o baara la transition ka baara kɛ nin transition ye tuma ye politique tuma tɛ maa minnu bɛ transition kɔnɔ parti politique ɲɛmaaw tɛ o bon n'i ye politique ɲɛmaa bila yɔrɔ la tuma dɔw la o bɛ se k'a ka parti mɔgɔw bila yɔrɔ la mais ɲɛmaa minnu bɛ yen bi parti t'u bolo donc olu kan ka se ka ko kan ka kɛ cogoya min na u k'u jija kɔrɔlen minnu ni a politique mɔgɔw ɲangina n'a ye ni ɲɛmaa kɔrɔw ɲangina n'a ye o fana kana bin o dingɛ kɔnɔ k'a fɔ ko
ɲe terita ɲe ŋa mɔgɔ ta ɲe nin ta ayi u kana bi o minan kɔnɔ u k'u janto o yɔrɔ la o yɔrɔ la n y'a fɔ n ko jamana sira kan bɛɛ k'i ka hakɛ sɔrɔ o de ɲɔgɔn tɛ lakana caman ka ɲini ka fara o kan parce que maliyɛn tɛ Bamako dɔrɔn ye o maliyɛnw bɛ yɔrɔ caman na bi da bɛ maaw ye nka sunɔgɔ t'u ye dɛ kalanbolow datugulen don ekɔlibolow datugulen don gɛlɛya caman caman bɛ yen seko bɛ ka kɛ mais baara ka kɛ halisa caman caman ka fara o kan et puis Mali bɛɛ kɔnɔ k'a kɛ fo Menaka o k'a kɛ fo Kidali o k'a kɛ fo Keɲeba o nin bɛɛ ye Mali ye wa maa min sigilen bɛ Menaka ani Mali ka kan komi an minnu bɛ Bamako cogoya min na an b'an wusa ni u ye ɔ ɲɛmaaw ka baara kɛ k'u hakili to jamana kɔnɔden bɛɛ la min bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la k'a fɔ k'o tɛ ye réseaux sociaux kan ou bien o tɛ réseaux sociaux kan o tɛ maliyɛn ye o tɛ dɛ an ka baara kɛ maliyɛn bɛ fan o fan mɔgɔw k'u ka hakɛ sɔrɔ n'an bɛ marché di hakɛ sɔrɔ b'o yɔrɔ fana na marché ka di maa ma min n'a ka kan mais marché kana di maa ma ko karisa ye n ka mɔgɔ ye karisa ye n ka opérateur économique ye karisa ye nin ye karisa ye nin ye o fiɲɛ damadɔ minnu bɛ yen n'a kuma bɛ fɔ don o don an ka baara kɛ ka dɔɔnin b'o bɛɛ la nin bɛɛ de b'a to maaw diɲɛ bɛ don u yɛrɛ la jamana kanu bɛ don maaw la maaw bɛ kɛ jamana dɛmɛbaa ye maaw b'a fɔ ɲɛmaa minnu bɛ yen bi u bɛ ka baara kɛ ni Mali ka ɲɛta ye u tɛ ka baara kɛ n'u kɛrɛfɛla ka ɲɛta ye u tɛ ka baara kɛ n'u ka mɔgɔw ka ɲɛta ye je crois que ni transition ye baara kɛ ni nin hakilina damadɔw ye ka ni hakilina ninnu fara ɲɔgɔn kan sira ɲuman minnu talen don ko ɲumanw kɛlen don an bɛ se ka kuma o ko ɲumanw fana kan a bɛ olu sinsin a b'u basigi u ka baara kɛ laban ye min ye ani kɔfɛ jamanaw an dafɛ jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye ne yɛrɛ ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye parce que diɲɛ fɛn o fɛn i sigiɲɔgɔn de ye fɛn bɛɛ ye hali mɔgɔ ka koɲɛ bɛ ɲininkali sini lahara i sigiɲɔgɔn de bɛ ɲininka la an ka baara kɛ an n'an sigiɲɔgɔn damana ninnu bɛɛ ka bɛn n'an n'olu bɛnna an ni Afiriki jamana bɛɛ ka bɛn an ni diɲɛ jamana bɛɛ ka bɛn anw ye jamana bi anw man ka se k'a fɔ ko an bɛ karisa fɛ an tɛ karisa fɛ ayi an ka nafa bɛ bɛɛ bolo an bɛ taa an ka nafa de ɲini bɛɛ bolo n y'a fɔ cogoya min na an kana fɔ an tɛ jamana kɔnɔden dɔ bɛ baara kɛ ani jamana kɔnɔden dɔ baara kɛ dɛ bon jamanaw fana bɛ ten an bɛ tuma min na bi an mago bɛ bɛɛ la kɛnkunya de don fɛɛrɛ de don an m'a nafa sɔrɔ cogoya min na an m'a nafa sɔrɔ o sira ninnu kan o b'a to an b'an ka jamana sinsin an b'an ka jamana bɔ nin dingɛ ninnu kɔnɔ donc n'o ye hakilinaw ye an bɛ nin hakilina ninnu tengu an ka ɲɛmaaw la u ka baara kɛ ni o ye an fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ maa si t'u contre la bɛɛ bɛ fɛ transition in ka réussir en tout cas ne Musa Mara ne bɛ fɛ transition ka réussir ni transition réussir a da ka d'an bɛɛ la donc u bɛ dɛmɛ ni hakilina ye u ka baara kɛ n'o hakilinaw ye a ka ca Ala fɛ a bɛ ɲa inchallah ayiwa an ye o faamu ayiwa président an ka sigi dɔ kɛra i y'a yira k'a fɔ furanjɔrɔ fanga tɛ fanga ɲini dɔ yɛlɛma ka hakilina ye k'a fɔ a bɛ jɔyɔrɔ ɲini o kuma aw ta kɔni kalata de don jamana denw ni aw ni ɲɔgɔn cɛ danaya bɛ da aw kan ni a kɛwale ye ka taa k'a bila ɲɛmaaya la jamana ɲɛmaaw bilama kɛmɛ k'a fɔ ko kalata bɛ kɛ san nataw la san 2023 2024 chronogramme yɛrɛ bɔra ni o ye kalata kumaw ye nka yɛlɛma dɔw fana kan ka kɛ fanga bondaw la ni o ye réformew ye yala kalata in na se ka kɛ ka bɛn n'a kuma ye aw yɛrɛ bolo wa an kɔni ye min na kɔlɔsi kalata ɲɛbilali baaraw la a bɛ komi an tɛrɛntɛra dɔɔni yɔrɔ dɔw la yɛrɛ tɛrɛntɛ bonyana fɛnɛ bawo baara dɔw kɛra retard yera baara dɔw la kosɛbɛ kosɛbɛ o retard ninnu fo an ka sigi ka fɔ kɛ a kan gouvernement ni politique tɔnw k'a lajɛ an bɛna se ka baara kɛ waati min ni ɲɛmaaw y'a bila sen kan k'a fɔ ko baara bɛ kɛ o waati ninnu kɔnɔ an ka se ka baara ninnu kɛ o waati kɔnɔ ou bien baara dɔw bɛ se ka bɔ a la ka tɔw to a la baara ka se ka kɛ waati kɔnɔ wa ni an ka bɛnkan kɛ waati in kɔnɔna la an bɛ se ka ɲɔgɔn ye tuma o tuma cogoya min na maaw ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn ye fana b'a nɔgɔya kosɛbɛ n bɛna misali kelen ta a fɔra ko an ka kalata minnu bɛ nalen constitution kalata o bɛ yen maires ka kalata bɛ yen députés ka kalata bɛ yen président kalata bɛ yen nin tuma bɛɛ fɛrɛnfɛntiyalen don nin kalata ninnu a bɛ bila sen kan kulu de bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulu min kan ka kalata ninnu bila sen kan n'a bɛ fɔ ko autorité indépendante de gestion des élections EGE waati ko ta fanfɛla la bi
tun kan ka sɔrɔ kolo in a bilala sen kan Bamako, a bilala sen kan région bɛɛ kɔnɔ, a bilala sen kan cercle bɛɛ kɔnɔ, a bilala sen kan hali commune kɔnɔ. Nka Bamako ta yɛrɛ samasamali bɛ o ko yɛrɛ la fɔlɔ parce que dɔw ko k'a kɛra cogoya min na a ma ɲa, partiw taara ɲɛmaaw, partiw ka ɲɛbilalimaw taara cogoya min na samasama bɛ yen, kuma tɛ région ma, kuma tɛ cercle ma. Kalo 2 fo kalo 3 ɲɔgɔnna retard bɛ o yɔrɔ la. An ka sigi an ka lajɛ an bɛ se k'a dilan cogoya min na. Hakili kelen, maa kelen hakili kelen, maa tan hakili tan. Ni maaw sigira ka kuma kan a bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ dɔw bɛ tigɛ joona joona pour que waati kana an ta an tɛgɛ ma EJ ka ko fanfɛla fɛ ani élection ka ko fanfɛla fɛ. Constitution kalata o de fɔlɔ kan ka kɛ. Référendum. N'o ye référendum ye kalo 2 de b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ sisan. Ɔ constitution yɛrɛ ministrew ka tɔn n'o ye conseil des ministres ye. O tun kan ka constitution minɛ ka baara kɛ n'a ye ani ka sɔn a ma octobre. Donc nin ye o kalo 3 ye. O fana ye retard ye. Parce que fo ka taa se bi ma constitution yɛrɛ ma préparé kuma tɛ k'a fɔ ko ministrew ka tɔn kɛ kabini octobre kalo tɛmɛnen. Depuis octobre kalo tɛmɛnen waati ɲɛnabɔli cogo kɔnɔ ministre tɔn tun ka conseil des ministres tun kan ka constitution adopté octobre. An bɛ janvier la bi o tɛ kalo 3 ye. Kalo 3. Ɔ o retard nin an bɛna se ka baara k'o kan cogoya di. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a mɛn kɔsa in na président ye kulu wɛrɛ sigi ko constitution min ni baara fɔlɔ tun kɛra kan baara dafa baara ko gɛlɛya minnu b'o la ko k'olu gɛlɛya ninnu b'o kɔnɔ ani k'o dafa. Donc a bɛ komi an bɛna constitution lahala wɛrɛ sɔrɔ tuguni don n'a nataw la. Après o bɛna taa yɔrɔ jumɛn sigikafɔ jumɛn bɛna k'o kan fo ka taa se conseil des ministres la. Donc ne kɔni ɲɛ bɛ min na kɔni madila ni référendum bɛna se ka kɛ mars. Donc ni référendum tɛna kɛ mars o a bɛna kɛ cogoya di. Est-ce que min bɛ kan ka kɛ juin n'o ye maire sigi o bɛna se ka kɛ. Est-ce que o tɛna fara fara ɲɔgɔn kan fo ka taa kɛ gɛlɛya ye. Nin bɛɛ de bɛ sigikafɔ yamaruya an ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ wajibi ye. N y'a mɛn kunun ministre ye partiw wele dɔgɔkun nata ko a ka di a ye ani partiw ka sigi partiw k'u ka hakilinata di constitution kan. Bon a bɛ komi o baara bɛna kɛ constitution mais a ka partiw wele joona joona u ka kuma waati ko yɛrɛ bɛɛ de kan. chronogramme bɛɛ. Parce que i ka kɔn fɛn dɔ ma o ka fisa i k'i sigi a kelen k'i ta i tɛgɛ ma ka mɔgɔw wele dɛ. A bɛ komi constitution ko in filɛ k'an ta an tɛgɛ ma mɔgɔw bɛna wele. Mais kalo 2 yanni o fɛn ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ o ye retard ye. Donc élection ko fana kana an ta an tɛgɛ ma ten. O la mɔgɔw ka wele joona k'a fɔ ko bon an ɲɛ bɛ nin ko in na an kɔni ye retard damadɔ ye aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn an b'a kɛ cogoya di. Mɔgɔw k'u hakilinata di an ka bɛnkanw kɛ. Et puis tuma ni tuma mɔgɔw ka wele kana kɛ dɔrɔn ni ko golobara a bɛ komi an tɛrɛntɛra an b'a essayer ka ko rattraper cogoya min na weleli kana k'o dɔrɔn kɔnɔ mais weleli ka kɛ tuma o tuma maaw ka wele ka kuma hali n'a kɛra dɔgɔkun o dɔgɔkun ye. An bɛ yɔrɔ min na bi gouvernement ni politique tɔnw dɔgɔkun o dɔgɔkun u kan ka se ka sigi ka kuma parce que kow bɛ ka teliya dɛ. A bɛ ka koron. San kelen ye dɔgɔkun 52 de o ka teli. Donc an bɛ o fana bilasirali kuma lase an ka ɲɛmaaw ma u ka baara kɛ ni bɛɛ ye u ka bɛɛ wele u ni bɛɛ ka sigi ka kuma n'o kɛra a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka ko lakile. Ayiwa président Musa Mara ni kalata kɛra kɛfɛn ye an y'a dɔn k'a fɔ san 2013 i y'i kanbɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ san 2018 i y'i ka danaya da maa dɔ kan k'o kɛ cɛbɔ ye k'o dɛmɛ. Ni nin sen in kalata kɛra kɛfɛn ye président labɛn bɛ k'i kɛ kalata kan ka jamana ɲɛmaya ɲini. N'i ye politique maa ye politique maa kɔrɔ de an ka jamana kɔnɔ i k'i labɛn ni tuma minnu na jamana kɔnɔdenw welela u ka ɲɛmaa sugandi i hakilinata yira k'a fɔ ko ne ni nin ɲɛmaaya ka kan n b'a ɲini aw fɛ aw ka danaya d'an kan o de ye politique ye. A kɛra maire ye a kɛra député ye a kɛra président ye i ka i lahala ɲɛfɔ i k'i ka aju yira jamana kɔnɔdenw na n'u dar'i la o k'i ta k'i ci k'i bila baara la i ka baara kɛ o tɔgɔ la i ka to ka kunnafoni d'u ma ni n'u ka jɛ k'a dilan ɲɔgɔn fɛ o ye ne ka politikiya faamuyali cogo ye. Donc n'a tuma sera an bɛ lahala min na an n'an ka tɔn an tɛ n'a lajɛ est-ce que ne de n'a ka kan wa maa wɛrɛ de n'a ka kan wa ou bien est-ce que ne yɛrɛ pɛrɛlen don wa
yɛlɛma bɛ na o baara ninnu kɛ a n'a jɛɲɔgɔnw an bɛ sɔrɔ ka laɲini sabati nka i ye président y'a fɔ i ma maire y'a fɔ dɛ maire bɛ yen maire bɛ yen fanga ɲini dɔ bɛ se ka maire ɲini fana maire bɛ yen yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen bon donc élection caman bɛ nalen an ka tɔn ani an dɛmɛbagaw ani jamana kɔnɔdenw an n'u bɛ sigi ka fɔw de kɛ k'a lajɛ nin tuma in na an bɛ se ka mun kɛ ni o bɛ se ka ɲa jamana ma anw donna politique la o de kama an ma don politique la an yɛrɛ bakun kama i m'a ye i y'a fɔ sisan san 2018 ne ye n ka ɲɛmaya ɲini ni den kɛrɛfɛ ka tugu Sɛki Modibo Jara kɔ ani yɛlɛma yamaruya kɔnɔna ye o ma kɛ gansan o kɛra jamana de kama wa maaw mɛnna u ma a ɲɔgɔn ye k'a fɔ karisa ye ministeriya kɛ a ye premier ministeriya kɛ a ye maire kɛ tɔn b'a bolo a dɔnnen don hakilinaw fɛnɛ a ye caman yira jamana kɔnɔdenw la hakilina sira kan ani ɲɛmaya ɲinini ka kan nka a y'a to kɛrɛfɛ ka maa wɛrɛ dɛmɛ fo ka tila ka k'o ka directeur de campagne ne bolo olu ye misali ye an kan ka se ka baara kɛ n'a fila an nana jɔyɔrɔ 3nan na donc an nana jɔyɔrɔ 4nan voilà ani 3nan n'o ye Aliyu Bubakari Jalo ye an kɛra voix caman tun t'an ni ɲɔgɔn cɛ donc o bɛɛ ye sira min b'a jira ni maaw y'u fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw kɛ kelen ye an bɛ se ka caman dilan wa ne dalen b'a la fɛnɛ fanga min bɛ na transition kɔfɛ a y'i diya o a m'i diya o i bɛ baara kɛ komi i bɛ transition de kɔnɔ e b'a kalama ne b'a kalama an bɛɛ b'a kalama ne ma deli ka maliyɛnw farafaralen ka tɛmɛ bi kan sɛbɛ yɛrɛ la an ka tiɲɛ fɔ dɛ i mana yɔrɔ o yɔrɔ lajɛ bi i b'a sɔrɔ mɔgɔw farafaralen don kɔsa in na n y'a ye bolola balontannaw basketɛw olu ka ɲɛmaa sigi olu fana o kɛra farafara ye i mana fɔ ko ɲɛmaa kan ka sigi yɔrɔ o yɔrɔ la a kɛra politique tɔn ye a kɛra société civile ye hali diinɛ kɔnɔna la diinɛ baarakɛlaw farafarali ka ca hali cyclisme donc n'i bɛ fɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan i bɛ baara kɛ komi i ye transition k'a fɔ ko i ye élection gagné k'e b'o jamana mara kɛ nemuruba ye ka bɛn i n'i ka tɔn d'a ma i y'a jɛ ne kɔni ka faamuyali y'o ye donc ni ala ye an dɛmɛ an ka ɲɛmaya ɲini an ka ɲɛmaya sɔrɔ siga foyi t'a la mandat min bɛ nalen an b'a kɛ i n'a fɔ ko transition de ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka kɛ ni hakilina kuraw ye sira kuraw ye mais bɛɛ maa o maa kɔni bɛ fɛ ka na jamana dɛmɛ an ka ɲini ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan je crois que o de ka ɲi mali mago b'o tuma de la o de la fɛnɛ an kan ka transition dɛmɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan toujours k'a baara a ɲɛbila baaraw kɛ transition ye baara caman kɛ hali kɔsa in na transition kɛra sababu ye ka grève ko ninnu ka caman bɔ a la o ye baara belebele ye hali n'o y'a sɔrɔ dépense caman kɛra pour que k'o sɔrɔ mais kow basigira o fanfɛla la an mago tɛ grève la o jamana min bɛ ka dilan an mago tɛ grève la donc an bɛ se ka o yɔrɔ ninnu basigi o ka ɲi transition kan ka féliciter o sira kan transition ka continuer maaw fara ɲɔgɔn kan continuer ka démocratie sabati ka continuer min bɛ fɛ ka min fɔ k'a to o k'o fɔ ka baara kɛ ni o ye ka bɛɛ associer n dalen dɔ la sini ma sinikɛnɛ ma ça va aller ayiwa président an ka kuma fɛnɛ bɛna dafa an bɛ kuma dafa kuma t'u i bolo ka an ka baro kuncɛ an bɛ aw fo ka tila ka segin k'aw fo n'i ko Serifula i ko Ansardine n'i ko Serifula i ko groupement des leaders religieux n tɛ ɲinɛ Serif Usumani Madani Ayidara ka foli kɔ ne bɛ deli k'a fɔ a ka kɛnɛ bɛɛ kan n bɛ segin k'a fɔ nin kɛnɛ in kan ne m'a ye sira kan sira min tɛ jamana jɔli sira ye n m'a ye ka kuma fɔ kuma min tɛ jamana jɔli hakilina ye kɔsa in na a y'a ɲini ka maaw fara ɲɔgɔn kan an bɛ k'o kuma dɔrɔn de fɔ ka maaw fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ aw ye politique mɔgɔ ye aw ye société civile aw ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye aw ye homme d'affaires aw ye syndicat ye an t'a lajɛ k'an hakilinataw di an bɛna se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogoya di an ka ekɔlisow datugulen don ekɔliso 1700 ɲɔgɔnna datugulen don jamana denmisɛn minnu tɛ taa ekɔli la a ka ca ni 600 ye a dɔw bɛ yen depuis 2012 u ma ekɔli y'u ɲɛ la an ka denmisɛnw furakɛli ka gɛlɛn jamana yɔrɔ dɔw la jamana yɛrɛ baarakɛbaw n'o ye an ka préfets n'u ka sous-préfets ye olu tɛ yɔrɔ caman na donc jamana kɔnɔden minnu bɛ olu gɛlɛn bɛ i n'a fɔ ko bagan jamana kɔnɔdenw de dun don dɛ an bɛ se ka mun de kɛ pour que nin ko ninnu bɛ se ka ban o ye hakilina ɲuman ye a y'o hakilina min ta an b'a fo an b'a encourager an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u kana hakilina in kɛ komi politique ko de bɛ sen na
kana gɛlɛya la s'u ma maa si tɛ k'a ɲini ka gɛlɛya lase transition baarakɛbaw ma u ka don hakilina in na u mana wele k'u hakilinata di u mana wele ka taa lajɛ fɛn fɛn na u ka t'u lajɛ olu de bɛ ɲɛmaya la n'a ɲɛna olu de b'a tɔgɔ sɔrɔ Mali mana ɲɛ bi a da ka di transition ɲɛmaw la n'an bɛɛ ye o donc fɛn fɛn bɛna dabɔ jamana jɔli kama u ka taa don a bɛɛ la u k'a bɛɛ encourager u ka maaw lamɛn u ka maaw fara ɲɔgɔn kan u kana maaw bɔ ɲɔgɔn na an t'o tuma la bi donc an bɛ Haidara ka nin initiative fo initiative fɛn fɛn bɛ nin sira in kan ka jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ ka dugawu k'a ye ka dugawu kɛ initiative ye pour que nin bɛɛ kun ka cɛ hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala ka basigi Ala ka bɛn sabati an n'an dafɛ jamanaw bɛ bɛn cogoya min na an ni diɲɛ jamanaw bɛ bɛn cogoya o cogoya kan Ala k'o kɛ Togo président an b'a fo Faure Gnassingbé a bɛ ka baara kɛ pour que halisa an n'an dafɛ jamanaw bɛ bɛn an b'a fo an bɛ dugawu k'a ye a ka baara la maa fɛn fɛn bɛ k'a ɲini ka Mali dɛmɛ Ala k'a bɛɛ dɛmɛ Ala ka an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma sankura yɛrɛ Ala k'an d'a ma aw ni ce a diyara n ye Mara an b'i fana fo k'i waleɲuman dɔn Sherifila TV filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o de fana bɛ dansigi an ka bi sigi la interview de la semaine dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro bi n y'a fɔ aw ye kuma daminɛ na an ni président Musa Mara de kun bɛ ɲɔgɔn bolo Musa Mara min ni politikima dɔ fanga ɲini dɔ yɛlɛma a kɛra o ɲɛma ye ka laban ka kɛ o président d'honneur ye nka Musa Mara kɛra sigida 4nan ɲɛma fana ye ka to o la ka tila ka kɛ kanbɔfɛn ye jamana ɲɛmaya nɔfɛ san 2013 nka dali masa ma se k'o nɔgɔya a ye min nana fanga na o labanna k'a don a ka gouvernement na k'a kɛ duguba ɲɛnabɔli minisiri ye a y'i to o minisiriya la ka tila k'a kɛ minisiri ɲɛmaa ye san 2018 a labanna ka danaya da maa dɔ ka kalata la k'o dɛmɛ hali ni o ma se ka fanga sɔrɔ u ye jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ Musa Mara kɛra wasaden ye wasabilo fɛnɛ kɔnɔ an y'a ye fana wasadenw minnu bi u ka sara ta ka di mɔɔw ma ko o ka kɛ dɛmɛ ye u ma u ka se ka kɛrɛfɛ ko dɔw kɛ min bɛ se ka to u bɛ se ka sɔrɔ kɛ ni baarada dɔw sigili ye sen kan ni o ye entreprenariat ye wasaden k'i ka sara ɲɛsin mɔɔw ma k'u dɛmɛ an ye o misaliya ye Musa Maraw ka wasaden jɛkulu la wasabilo kɔnɔ kuma bɛɛ u bɛ mɔɔw wele Sherifila yɛrɛ bɛ wele min ye chèque ye k'a di mɔɔw ma minnu ni a ka kan u b'u bolo yɛlɛma ni a ye misaliya ɲuman don ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin mɔɔw ma dɛsɛ bɛ minnu na an bɛ Musa Mara fo ka wale ɲuman dɔn a y'an bisimila a diyara an ye kuma o kuma ni an mago jɔra a la a b'an bisimila fana o ka d'an ye an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn a k'an bɛɛ diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka diɲɛ